Farafina Sénantolanta ɲɔgɔn kun bɛ ba tako bɛ sabanana phase de poule ɲɔgɔndanw kuncɛra kunu araba janvier kalo tile 24 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan a dɔnna sisan jamana 16 24 cɛma minnu bɛ na u niyɔrɔ ta 8e de finale ɲɔgɔndanw na 8e de finale ɲɔgɔndanw bolodacogo filɛ sibiri nata janvier kalo tile 17 nɛgɛ 17 dana mana gosi Angola ale ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bouaké o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 Nigeria ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan Carré janvier kalo tile 18 nɛgɛ 17 dana mana gosi Guinée équatoriale ale ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 San Pedro Égypte ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn janvier kalo tile 19 Abidjan nɛgɛ 17 Cap Vert ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen Yamoussoukro nɛgɛ ɲɛ 20 Sénégal ale ni Côte d'Ivoire jatigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata nata janvier kalo tile 30 8e de finale ɲɔgɔndanw bɛ kuncɛ nɛgɛ 17 Mali ale ni Burkina Faso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Korogo o don kelen nɛgɛ ɲɛ 20 Maroc ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ San Pedro min ye Mali ni Burkina Faso ka ɲɔgɔndan ye Mali sɛnɛntolantana cɛmancɛma Alu Dieng y'a yira ko hakilina ye kelen de ye ka se sɔrɔ. On va mais on va essayer de continuer à appliquer à la règle ni à la sonama gagner. L'objectif est dans 8e de finale la finale et ni à la sonama on va tout faire tout amna barabel en place pour que Kaseka teme quart de finale la katanya fait. Mohamed Kamara Mali sɛnɛntolantana cɛmancɛma o mi tun bananen do kunu Namibie ni Mali ka ɲɔgɔndan na San Pedro a yɛlɛla. A ka fɔla se de bɛ ɲini Burkina ɲɛkɔrɔ. On m'a préparé Burkina fana équipe ɲɛnama ye ka fidélité do a match a mɛ nɔgɔn mais comme ni y'a san fila an bɛ da 8e finale la an b'a essayer ka n'Ala sɔnna k'o barrière wuli ka bɔ yen inchallah taala sisan alhamdulilayi. Kamori Doumbia Mali sɛnɛntolantana cɛmancɛma a ye wele kan lase malidenw ma u ka dugawu don walasa u ni kupu ka segin Bamakɔ. Malidenw bɛ dugawu kɛ ni Ala sɔnna objectif tɛ dɔwɛrɛ ye k'an bɛɛ ci ka taa finale la ka kupu ta ka taa Mali la inchallah. Alou Badara Diallo Conti Mali degeli karamɔgɔ dankan y'a yira ko baara de bɛna kurakuraya sisan ka Mali ni Burkina Faso ka ɲɔgɔndan makɔnɔ. O fana histoire wɛrɛ ye dɛ, an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali Burkina do. Je pense que 8e de finale c'est un match ni tira de bita ani ni tɛgɛ kelen quoi. Là on sait en montant sur le terrain on sait Burkina match calculé. Côte d'Ivoire jatigi o min tun jɔrɔlen do kosɛbɛ yala a bɛna nin yɔrɔ ta 8e de finale la wa a qualifiera Maroc ni Zambie ka ɲɔgɔndan kuncɛlen ni se kɛra Maroc ta ye Alpha K VOA tɔgɔ la Abidjan. Eko Côte d'Ivoire kaw jɔrɔlen tun tɛ Maroc ka sesɔrɔ la ka tɛmɛ Atlas warabaw yɛrɛ kan wa kunun sufɛ Côte d'Ivoire dugubaw caman mada nisɔndiya bolo ka sababu kɛ Maroc ye Zambie gosi 1 ani kanangolo o ye Ivoirekaw jigi fa tuguni nin kaninko in na olu minnu tun ɲana ko nin ye a bannen pewu Abidjan sirabaw kan kulekan tun bi fan bɛɛ ni éléphant kanubaga in ko maaw ka u sigi ni a ye Côte d'Ivoire ka nin garisɛgɛ diya in kɔfɛ ko u na taa fo finale la. Ne b'a dɔn an bɛ taga finale la awɔ aw bɛ se ka sɛbɛn k'a bila Côte d'Ivoire bɛna finale tan wa Sénégalikaw filɛ nin ye an tɛ siran olu ɲɛ anw bi finale tan wa coupe in bɛ to yan nɔ. Min ye Côte d'Ivoire ntolantanaw yɛrɛ ye olu ye u ka entraînementw daminɛ ka ban u ka degeli karamɔgɔ dankan kura Guèye Jumel ko sifin ninnu bi ka labɛn sabati ni dusukolo ye wa k'u n'u seko bɛɛ kɛ an k'a lamɛn. Bi an ka laɲini tun ye ka ntolantanaw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka baara dɔɔni kɛ an ye miniti 45 dɔrɔn de entraînement kɛ bi sabula bɛɛ tun sigilen bɛ ka Maroc ni Zambie ka ntolanta jaabi kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ denmisɛnninw dusu tiɲɛnen don kosɛbɛ u ka jaabi tɛmɛdenw na nka n bɛ se ka min fɔ dusukolo o de bɛ u la u ye nin garisɛgɛ filanan min sɔrɔ yen u bɛ fɛ k'u seko bɛɛ kɛ k'a yira jamanadenw na k'u bɛ yan u bɛ jamana fɛ wa k'u bɛ fɛ ka baara ɲumanw kɛ k'a yira jama la. Sani Côte d'Ivoire ni Sénégal ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ janvier kalo tile 29 nata Abidjankaw bi nisɔndiya la fɔlɔ Alpha K VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire. VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan kan kɛnɛ kan Siaka Traoré ka laseli do an lamɛnnen do VOA baara ɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire a kan mɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan k'a ni hukumu kɔnɔ